wutu yi kuni don ta wutu gida abubuwa wadanda na ka ko koko hakina wuli ko ɗogbo wa ƙuna abubuwa-bal-mal a kun yadda damdana ne hakina mu ye o de da yin ka kakure shi yake ko bai gamba kan yi ra ko ya ke kowarai mawaube min duwalla karoli mino tekili

kinanatakau ulu fralauka mkasa ni lada kurayikani lawuli awa kureciyakunta tulunye niyo kurecikuniye ae famare eni matokti kily ni kira makang yira wuloye ye makang kaye wudan tula kinanatakawu frala ukam kabila wara pnaedu kamako kuzaata wfrafralaukamg

ma mato mini webo famarai da kana ulu da bestu a ulu da babu kata mina katana arafa, katana bara mina ani arafa ka ta buzzalifa bara mina a ne arafa a ne buzzalifa haramu tukuraka kunana ba ma kan imakonkuna da alkabalar mini ka ce haka domin abubuwan mako haramun wadda arafa ubo-ugbo ke da malara wajen haramu kwanu

bolo a yayi ni ya haƙi lan e ne ya yi ni ne ne yi mimi femina a gwakonan don dulai ya yi ratata fandoala ninna nan dala kokore shi ko rubu arafa da ne kenaka bara arafa wuta harabukunan harabun bai ulu wasa wulu buka o harabukunanayi ta arafa.

An ga ulu kuri ulube kurašu ul arafa arafakenea hakilna nana sima kulmaga bo maa bo harkuno kubeta famare yatimana mato wuluata arafa ga l uraš laa ta arafa aywa bulm wutimere kofe

au ka dodron kaalkaa munmunu katamasafani marwache wulu kahiibanawy uresuai ka ka kaurau kahijika damana hie makayerewulaiika ka damanahije kamatokahiikaamaaawuaabanginamaade karsabangina urasude Karsa chela harauono

Aiwa a ko a madadayin fana fara muna faraha o a daura yin jiwaye ko 6 ne ya ce hotaye muso ta wa muna daura ke muso faɗi makan yi ra'ulu muso wala ƙure shi muso wuna na yin kwaikwaye ko a dauri wulu fana ba ne buya na dilan. Muso. Aywa. ka afo muso aiwa sarashi ka oge saddla yadda ƙureshi unuwe ka kafinu dilan sarashi unikoryo ko oge saddla ko dilan o fi o bara mai fulani ko ƙureshi ka muso man makan yarawulo yarawulo ya ka baratu man -e. ya mangoke

a kure an yi ka a punya hake kopai na fara ninu sun yi ye shi musu yi ku ya dane yan dautakila wa min fana da ya cutu a wani mamuno fara lauka 6 na na be kuma wani kusa dubu wani dubu ma bau muka kodila ne e n'u y'a adana ne ala wani mamuno ma nate be ba ta sarala

kowɛre bi kana bwa kɔnɔ fola mɔgɔ yɛrɛte fenmin kalamala anbalma ako nana caya hakilina wɛrɛ nana bwala. ala sigimakeni min ye o hakilina u nana dɔ wɛrɛ fara ka kokuresi muso ani makan yerɛwolomuso aiwa hali nono jalan kanonodila kake nono jalai ubara unana kuriu sm u muso sembo wufanana nimami haram, eh, haramkunai musoye nye kurisu ka yerwulo musoye wa ua ukak unimatkakuti kirye kanonodila kake nonojalayi uyo umagufanake uyuwufanabo ukabara la

wa musow dɔrɔn tɛ kuresi ka bɛ tirisi min dilannen do kasa la ayi o kana do o kɔrɔ o n'o man kan fo tirisi min dilannen do golo la o golo doginen k'o kɛ tirisi ye wa tirisi ye jumɛn ye o de ye a bɛ i da fɔ gua awɔ gua walima bugu ani o ka dugutaasiraw kan. obe singa kala do akoro do ronka ka singa wuri ka kala turu do ka singa ada san fe abisa ke bugu yete wala abisa ke na ho go yete o wode etrisi e okoro go ami be na san fe laye golo e oho obe do okoro nga min san fe laye kasai kasanu bit la sagashi dira o manga do fana koro an bana o hakina fana nana dla ko mamu ko dla ko fana do ala halissa magan yira wulo ya o kodido ko ke ina fodine makon kawafana jama jaman'ai kan murti ni da ya ƙure shiga ne makon iya wa n'o fana ofana fana fara fana be bison a ha da haɗo kuna ofinan bison ofinan ma. ɗan hali halitta ya face wauna hakkin na kura ƙura kadla cardinal cardinal makon iya ragulo ya kibar yala hali sisa a matba wunana ba ya ha ka dore wani dawala kokura o dore oyi jimai ni ma min bora jamana werela wal ma werela ina na maha kibina ikai hijike wala ma ibi ka

olu ka mini ani matɔ ka mini ti kelen ye o la ni kɔni bɛ na mankan kɔnɔ ye ni dumuni ti na ni mini ti na a fɛn o fɛn ma nana i bolo i b'a dun k'i to kɛnɛ maa i sɔnna i ka dun n'i donna mankan kɔnɔ a tɛ dɔ ye waa a tɛ daga fana i k'a dun haramu kɔnna na ni nana mankan ko ni fo mankan ka dumuni i fi ko de dun ɔ o nana no hakilina ye.

nga o kemba ka dilane ka do mogo kuna wa mogo fana sone ndo ama ka fo ama nga e manga ke ma ka ka bunya be tukumi na ku re shuka bunya be tukumi na ni na na fi wa do ni fi ko de dun o ka mi ni fi ko de mi eta bara e bora famere e ka yoro no ka yoro te kire e manga e ka do ni ke o fe e ka nga o lu ere re ka do ni ke para e be de ka so e wol de ka do ko no ai wa o tona o lu de ni fana ka nga o hakiliafana aadilakdo wala laku niɔamaoa anamahakilia kura minu bi ka do alahiisamabnuu yedɔ fɔka ni jaa sɔna mani wainikɛrabe dɔ ɛɛia

awa akunbi ka chayasa kashaya kashaya adama adamana kowerayi aywa kamakan yirwul yake adamana kowirayi na fo ni muami, ni nibora jamana la kana walla yibora dugu wirila kebina ke. wala yibina hijila

i b'a kɛ cogo di anbalima o de gɛlɛyara kosɛbɛ i bɛ taa alikaba munumunu i langolo i langolo tan ni fila ni ma kuresu ka fini sɔrɔ k'a do i kaana fini min kɔni bɛ e kaana ni n'o naana ayi k'i ye ala ko taa k'o fini to i kaana wa o fini o tɛ haram fini ye o man ka don k'o dilan kodo mɔgɔw k'u ma anbalima o nin yɔrɔ in. ni kita wo kuma kuma ka minu ka kene ma wo kuma so nga ni fle jiriye ka fo adama di ka ta alkaba munu munu aiwa ki ba alkaba to afu it ilan wulu tan fla ka fo obe se ka ke adama di be se ko ke ki ti ka adama di aka dara kun na aka gele nga ma wo de kera de wo de kera wo de ko so anya ya alakira muhammad sallallahu alaihi wa sallam.

makanan Ma wulo o kana ta halkaban munu munu don danga sigi ula fuka tige ula a kanan ke blake. an balmawani kuma ya kage wani da ya a dai abubuwar jimala hakkin namin damina da ne kure shu ya damina n'uye k'a kakabila n'u yawon were kafara uka a kola a ne ani bani amir bin sa'a sa'a wuri mun ya hada mene hakina tara wuri ya min dole bile ko fa mawo na na dilan ka dilan foka na shi ne haka ma an balmo ka dilan ka do mawo kuma ni e bora fa wure kana ma ka ka fini fe e ka ore do i kana ki ka ta wa foku foloke note e ma ga ki tala wa ni ala ya ke i ma fini soro do wato bana ilangulo na kede ilangulo